farafina senantolanta ɲɔgɔn kunbɛ ba ta ko besabanana kɛnɛ sigira Côte d'Ivoire kabini janvier kalo tɛmɛnen tile 13 san 2024 na sini juma février kalo tile 2 a quart de finale ɲɔgɔndan fila fɔlɔ bɛ tan sinikɛnɛ sibiri février kalo tile 3 quart de finale ɲɔgɔndan fila tɔ bɛ tan Mali bɛna nin yɔrɔ ta o la Mali ni Côte d'Ivoire jatigi de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ a ɲɔgɔndan bɛ tan sinikɛnɛ sibiri février kalo tile 3 san 2024 na Bouaké stade de la paix la ni nɛgɛ 17 dana gosira Mali heure la a bɛ daminɛ Abidjan VOA tɔgɔla Alpha K ni Dr Sidiki Boubacar Sangare masalala Mali samatasɛgɛw aigle ko don olu dɛmɛbagaba do ka jama fara ɲɔgɔn kan ka senkɔrɔmadonoli kɛ Alpha K ni Dr Boubacar Sidiki Sangare ka kumakanw na a bakuruba ka wele kan lase malidenw ma Côte d'Ivoire jamana kan u ka ɲɔgɔndan ye don bɛn ni kelenya minɛ kɔnɔna na. Docteur Ini Nyantuma, Ambanchi Coupe d'Afrique, ni oye sena ntolanta ye, obe sena ni wati na Côte d'Ivoire. Ibe ka Mali samatasego ye chodi nyina. Malo ye bonanta koju. Anga défense ya maîtriser kanye. Milieu aussi la même chose. Franchement, nous continuons à attendre à Kachala fait Mali son computer. Vraiment, équipe ni gagne et puis baro qu'il faut dessous de vous quoi. On peut ka jeune dessous di. Kavoko Mali Mali ka korba boko. O kuma koro yoy. Na o blanc kuna do anti-taroshi. Mo koro ulu jeune koro de. O bejo to jamono kan kono blu kuna. Fukaro ka fode nunu ivona ngan ku bachide furuku doni be amba i bololo sanfɛ yala wolikan jumɛn min bolo ka se Mali chifion o bɛɛ lajɛlen minnu sigilen bɛ Abidjan yan ani Côte d'Ivoire dugubaw bɛɛ la kɛra chifia kɛra chijɛ malien mana kɛ cogo cɛ fara muso kan u ka dɔn ka fɔ Mali ni Côte d'Ivoire ani bɛɛ jamana kelen de Mali ni Côte d'Ivoire an bɛɛ fa la an bɛɛ ba la ballon dɔrɔn de don ɲɛnajɛ de don n'an bɛ taa ɲɛnajɛ la f'an ka dɔn k'a fɔ ko an n'an balimaw de bɛ ka taa ɲɛnajɛ la an nana an balimaw de fɛ yen donc an kan k'an kɔlɔsi kosɛbɛ mɔgɔ bɛ ka fɛn minnu fɔ bɔlɔlɔ ni fɛnw sanfɛ an ka n'u ta en considération olu ye activistes de ye mɔgɔ dɔw bɛ ka ko la ɲaga ka tasuma bila ko la sinon n'i y'a jateminɛ Malien ni Ivoirien cɛ foyi t'u ni ɲɔgɔn cɛ parce que ni fɛn bɛ Malien ni Ivoirien ni ɲɔgɔn cɛ Malien mun bɛ yan Malien mun bɛ Côte d'Ivoire u bɛ bonya ni karama min kɔnɔ yan nɔ Ala dɔrɔn de b'a dɔn donc ballon kana na an bila k'an bɛna problème créer ani an balimaw ni ɲɔgɔn cɛ f'an ka dɔn k'a fɔ sifin minnu bɛ yan nɔ Côte d'Ivoire mɔgɔ de fana jigi b'u ka so yen nɔ famille caman bɛ Mali la dayirimɛ sigilen bɛ yakaw la Malien Ivoirien bɛɛ kelen de ye ni Ala y'a kɛ Mali sera ka tɛmɛ sibiri nata fo ka na se match laban ma n'o ye finale ye i ni Malien minnu sigilen bɛ yan yala wulikajɔ jumɛn bɛ yan ni Ala y'o kɛ ka fɔ ko Mali taara finale la an bɛɛ se ka Malien fɛn fɛn nati Côte d'Ivoire pour que kana Mali supporter ni Ala sɔnna an bɛna o ko la sabati i ni ce i ni ka ɲininkaliw jaabili la an b'an ce halisa CAN Côte d'Ivoire kɛnɛ kan ka kuma di Mali farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidila Baba Sisuma ma a bɛ kuma n'an ye Mali forobatɔn degeli karamɔgɔ Eric Sekou Chel ka fɛɛrɛw kan min y'a to a sera nin hakɛ la n'o ye quart de finale ye ni ko in ka kuma Eric Sekou Chel ka management kan a ka gestion tactique kan a fɔli ka nɔgɔ a ndolatan 4 min n'a y'a kɛ 3 matchs de poule ani 8e de finale i b'a ye a ka schéma a m'a jɛngɛ a kɔrɔ n'o ye 4-4 en losange tuma dɔw la a daminɛ bɛ gɛlɛya bolo mais an y'a ye n'a gɛlɛyala cogo cogo a bɛ positionnement wɛrɛ kɛ an b'a fɔ min ma ko adaptabilité c'est à dire a b'i kɛɲɛ ni adversaire taabolo ye n'a ka système fɔlɔ ma marché n'o kɛra généralement a bɛ ɲɛ par exemple contre Afrique du Sud ayiwa a ye bi fila sɔrɔ ka don gɛlɛyaw nana sɔrɔ a kɔnɔ mais ballontan banna fila ni kanangu la a ma bi ta contre Tunisie a gɛlɛyala a daminɛ la kosɛbɛ ayiwa fo ka n'a se a ye yɛlɛmali dɔ kɛ Namibita fana kɛra o cogo kelen la mais a joueur caman de don Eric Sekou Chel y'a jira k'ale mɛna match kelen kama a nana compétition de kama a bɛ fɛ k'a daminɛ k'a ban donc joueur caman i sen filɛla k'a lajɛ min ni min bɛ se ka bɛn yɔrɔ min na donc an nana ye an ka ndolatan sabanan n'o kɛra Namibie contre la match de poule laban changement cayara yen fana o bɛɛ kun ye pour que ka 8e de finale préparer donc joueur dɔw donn'o la olu tilala ka na kɛ titulaire ye ani Burkina ka match la n'o ye 8e de finale donc 8e de finale in kɔnɔ na a ye Burkina dun de a y'i adapté Burkina na mais a y'i imposer ka Burkina bali ka bɔ a ka kan kɔnɔ donc o falela min na bɛɛ y'o ye score tun bɛ se ka caya nin ye donc n b'a fɔ ko Eric Sekou Chel a ka 4-4 losange n'o y'a ka système de base ye n'a ɲagamina a bolo a bi min ye adaptabilité kɛ adaptation à l'adversaire donc
o fana ye jate ɲanama dɔ y'a bolo. Min ye Mali forobatɔn ye halisa Baba Sisuma yɛlɛmaliw tɛ ka kɛ ka caya yɔrɔ dɔw la ɲɔgɔndan in sen fɛ. C'est vrai, joueur dɔw b'a bolo n'o y'a ka bastion défensif ye o falenni man ca. Ensuite Falaye ka présence côté gauche la mɔgɔw ye jo di a ma o la sabu latéraux titulaire fila bɛ gauche la mais Falaye bɛ bɔ kiniyan fanfɛla la par exemple ka na o yɔrɔ la o faamuyara o jaabi dira Falaye de kan ye ni denmisɛnnin fila ye n'o ye Musa Jara ni Amadou Dante ye. Milieu in de sa ne kɔni bolo a ye milieu laban min don contre Burkina milieu tɛ se ka tɛmɛ o kan sabu o yɛlɛma kɛcogo kɔni an bɛɛ y'a ye kɛnɛ kan camancɛ kɛlɛ de la an ye Burkina Faso dun wa nin camancɛ in ne o bɛ taa Mohamed Kamara camancɛ la ka taa se min ye Lassana Coulibaly ka taa se Amadou Aïdara Doudou ma ni ka Kamori Doumbia fara kan ni milieu ka flexibilité a n'a ka mouvement kɛcogo a ka gɛlɛ équipe ka se ka fiɲɛ sama camancɛ la Mali bolo donc pour moi ne bolo Eric Sékouchel a b'a ka chemin kan a bɛ varier selon les adversaires mais a bɛɛ la wasa bɛ ka d'a ma. Sini juma kani quart de finale ɲɔgɔndan kun fɔlɔ bɛ tan ni nɛgɛ tan wolonfila dana gosira Nigeria ni Angola bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ halisa sini juma nɛgɛ ɲɛ 20 waati RD Congo ale ni Guinée bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ VOA Bamara tɔgɔ la Abidjan Côte d'Ivoire jamana kan kani kɛnɛ kan Siaka Traoré kala seli don an lamɛnnen don VOA bara ɲɔgɔn radio so Albayani kan kani hukumu kɔnɔ a kan bɛ kunnafoniya kɛrɛnkɛrɛnnen wɛrɛ kɛnɛ kan